me do kibara folo la ni nga wala wala like nya fo awye tugumna anga segembali nyina balu no de ye Mali finitigu ye wowe ni mu me faire question poser kuna aba bla commentaire là mba jabi quoi ni me se ka mun jabi mba jabi y a même pas de problème question me se ka poser en kuna ankelenti ko don donc balmaw anga segembali nyina balu u dona menaka abe ma chama dabali ban chama mbi yere nyininga san o kuma na menaka kuma jatige wale maw bolo wa mbina nyefoli ke aw yesisan menaka kunte jatige wale maw bolo mbo fo kunjumena kidal ko indam nene ko sayna aya suranga finitigu de be menaka kidal ko indam nene ko sayna aya suranga finitigu de be menaka aya suranga finitigu de be agel hok aya suranga finitigu be tesalit aya suranga finitigu be inafarak presque kidal alentour chama be anga finitigu kumba dugu kono maintenant ko indam nene balmaw retrait stratégique kofe yaro nya fwawiye ngo anga finitigu no de armée militaire chedoni ulu kele ndo ka sira mena kubita kidal o balmaw finitigu munu be menaka mission dira olu fana made kata kidal ville kono mission dira olu fana made kata kidal ville kono donc quand olu bora menaka kono ku nyeshin kidal masisa o wati de tero yu o profiter anga finitigu ka absence de kofe ka soro kana do menaka dugu kono ki sigi ka to ku ka jaguya sharia olu waliya population kay mambe famia ka to ku lu waliya population ka o kera wati mun balmaw abe à peu près 3 semaines à 1 mois comme ça mais c'est gafote estimation pour que ngana fili 3 semaines kata c'est 1 mois ma nunu be menaka kono ubuka waliya jugu nuna ala yake anga finitigi do de fana mission dira oluma sisan u kata anga finitigi munu bora menaka katulu remplacer ka jatige wale maw déloger ka bo menaka kono wati mun kibaria sorla ka fo utalendo katuka jagoya sharia sigi menaka kono ibaye balmaw o kele anga o finitigu koni ye sira mine u ye sira mine chogodi u be patrouille de kan ka ke fuka tu do menaka dugu kono ala ya ke balmaw u be do wati muna oni kafir nu u kungele do kuka mado bla menaka dondala anka ni danger be o mogo be olu alerte jona korona fe o be kon ga ala ya ke anga finitigu kona o gardelikelaw ma munu jolen do ka situation laje ka danger laje ka nyefoli ke finitigu kona olu ma kulu la jigi folo olu be faga sur place yanu ka alerte di ka tlaga don tuguni menaka kono wati mu bi do aya soro jatike wale maw kibaraka di tugola oni 120 alerte be ka bo parce que ou informer la fana à temps malgré que munu kanga kibara duma nulu jolelo gardi la olu fagali ou malgré tout ye kibara soro oni 120 alerte be ka bo be ka bo dafe anga finitigu teka do damfe tadi finitigu be ka do damfe ou mabo fe de dawere ou be ka bo de fe donc o yoro di la anga finitigu fona ya nyini ku magien balma fo ala ya ke u koni siraka mamunu faga ula membe famia u siraka mamunu faga ula ulu koni faga munu siraka échapper ulu échappera donc finitigu segina kana minaka dugu kono u chugala anga finitigu ayula jeminaka kono donc voilà finitigu fla minaka dugu kono ni minaka ville de abina nga finitigu san nyanga finitigu yere ka filmele voilà anyata la nyanga finitigu yere ka filmele ni minaka ville de ba image tona voilà nga finitigu do flega photo tani dimsenu yi ni minaka dugu de kono image tobe nyanga finitigu yi alsa fleni ni Mali finitigu yi
u n'an ka partenaire de bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye partenaire russiw ye u filɛ nin ye donc an y'a fɔ a ye cogo min na kibaruya fɛn o fɛn b'an bolo a dalulu bɛ ta k'a di aw ma de an seko an'an damayira la donc balimaw nin de kɛra Menaka ko la donc o de la n ko dɔw b'u yɛrɛ ɲininka o kuma na Menaka kun bɛ jatigɛ wale mɔgɔw bolo wa walima jumɛn don parce que caman t'o kalama alors que Menaka kun t'u bolo nka u y'u profiter an ka finitigiw ka absence de fɛ ka taa don Menaka k'i sigi c'est pas comme si u taara ka taa Menaka minɛ an ka finitigiw la attention parce que a b'a dɔn ni information sugu dɔ bɛ yen dɔw bɛ bɔ wuya ka kuma sugu dɔ fɔ sans chercher a ko yɛrɛ kɛra cogo di k'a ɲini k'a dɔn a bɛɛ bɛ se k'aw informer bi maliyɛn bɛɛ bɛ se k'i informer bi ni téléphone ko tile in na bɛɛ bɛ se ka information ɲuman sɔrɔ fo n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ fɛ ka nkalon kɔni dɛmɛ n tɛ information ɲuman sɔrɔli a ka nɔgɔn bɛɛ ma bi il suffit k'i ka téléphone ta ka weleli kɛ a localité la n'i somɔgɔ bɛ yen ou bien i dalen don mɔgɔ min na o bɛ tiɲɛ yɛrɛ fɔ donc o de la on n'a pas intérêt ka nkalon tigɛ aw ye an filɛ waati min na i ko bi parce que maliko bɛ degré mun na bi nkalon tigɛ tɛ diɲɛ foyi dilan a ko la tuguni nkalon tigɛ tɛ foyi dilan a ko la maliyɛnw Menaka nin kɛra ale seginnen ye an taya la n'an ko ka segin an taya la i b'a ye k'a fɔ c'est pas comme si jatigɛ wale mɔgɔw y'an kɛlɛ k'a minɛ an na mais n y'a fɔ a ye cogo min na anw bougelen kɔfɛ an bɛ fɛ ka taa Kidali reconquête la olu munumununa ka na don a kɔnɔ k'i sigi an seginna ka t'u gɛn ka bɔ a kɔnɔ ka maa dɔw faga u la k'an sigi a kɔnɔ an ka finitigiw filɛ waati min na donc au même moment finitigi minnu bɔra Menaka n'u kun dalen don Kidali kan olu kɔni olu bɛ ka taa halisa ni Ala sɔnna Kidali reconquête la fo waati mun ni Ala bɛna Kidali donni nɔgɔya u ye an bɛ Ala deli Ala k'o kɛ teliya yɛrɛ fana kɔnɔ Ala k'a fanga d'u ma an b'an profiter ka don Kidali la yen directement parce que minnu bɛ ka ɲininkali kɛ Kidali ko la n y'a fɔ aw ye cogo min na n bɛ segin k'a fɔ aw ye sanga ni waati bɛɛ presque n bɛ nin kuma in fɔ waati bɛɛ ne tɛ se k'a fɔ aw ye k'a fɔ n ko an ye Kidali libéré totalement n tɛ se k'a fɔ aw ye ko an ye Kidali libéré parce que ni n y'o fɔ aw ye o ye n donnen sira wɛrɛ fɛ n man ka don mun fɛ n'o ye nkalon sira ye mais n dalen don mun na o de ye an ka finitigiw kɔni b'u seko n'u damayira la Kidali libéreli ko kun kan o misali fɔlɔ kunu an ye kibaruya wɛrɛ sɔrɔ ka bɔ an ka sources yɔrɔ gosili dɔ kɔni kɛra jatigɛwale maa dɔw fana kan ni u kun sigilen don yiri de kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ Kidali ale mara kɔnɔna na u sigilen don yiri de kɔrɔ u n'u ka mobiliw don u n'u ka motow don a frappe kɛra drone de fɛ a kɛra destruction ba de ye a image b'an bolo a video b'an bolo an b'a bɔ k'a yira aw la fana a b'a ye k'a fɔ drone ye frappe kɛ yɔrɔ min na a bɛ ka jeni cogo min na balimaw a ko kɔnɔ jatigɛwale i b'a ye k'a fɔ kibaruya y'a yira k'a fɔ jatigɛwale maa 40 ni kɔ de nin tora nin yɔrɔ in na ka d'a kan u sɛbɛkɔrɔkun ka ca bon olu o yɔrɔ in ni Kidali cɛ kibaruya ka di cogo la ko 12 kilomètres 12 kilomètres kuma bɛ faamu 12 kilomètres o yɔrɔ ni Kidali cɛ gosili kɛra yɔrɔ min na a y'a video lajɛ a video lajɛ a ɲɛ b'a la video de filɛ a ɲɛ bɛ yiri kɔrɔ la tasuma b'a la cogo min na a ɲɛ b'a la voilà donc an y'a fɔ a ye cogo min na anw bɛ diɲɛ fɛn o fɛn fɔ a ye ni Ala ka jɛn a n'a dalulu accompagner don ɲɔgɔn na donc balimaw nin de kɛra Kidali kunu mais ce qui est sûr n bɛ mun fɔ aw ye n bɛ segin k'a fɔ aw ye ni Ala ka jɛn ye espérons sur ça k'a fɔ an bɛ Kidali libérer espérons sur ça mais pour l'instant ne de tɛ se k'a fɔ aw ye n ko Kidali libéré la ka da mun kan o fɔlɔ Mali finitigiw yɛrɛ ma communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ ko Kidali libéré la yarɔ o y'a dan ye anw b'an référé olu yɛrɛ de fɛ ka kibaruya di donc ni Mali finitigiw tun ye communiqué kɛ sisan
sisan tun b'a sɔrɔ a y'a minɛ da kɔnɔ a dɔw la ne bɛ se ka kibaruya di n'a kɛra yanni Mali finitigiw ka communiqué kɛ parce que waati dɔ olu ka communiqué kɛli ka suma parce que waati dɔ an ka finitigiw ka communiqué ka suma i bɛ taa sɔrɔ baara dɔ bɛ k'an ka finitigiw fɛ kabini lundi tɛmɛnen o communiqué bɛna kɛ fo dimanche donc 6 jours après bon o ye baara tagabolo ye an b'o faamu donc en tout cas ni Kidal libéré la réellement ko kibaruya jɔnjɔn sɔrɔla a la a b'a mɛn ne ba da kɔnɔ ni Ala sɔnn'a ma mais déjà que a ma kɛ fɔlɔ et surtout finitigiw yɛrɛ fana ma communiqué a kan parce que a ti kɛ ko communiqué ma k'a kan o tɛ se ka kɛ donc ni ne nana n sigi o la k'a fɔ aw ye ko on a totalement libéré Kidal o ye dɔgɔyalima de ka ɲɛsin aw ma c'est-à-dire que n'i ɲɛ waga i fa filaw i ba filaw i kɔrɔ filaw n'a ka nkalon tigiw ye i ma jamana dɛmɛ dɛ i y'u dɔgɔya de o ye ne ka faamuyali ye o y'i kɛlen ye k'u dɔgɔya de mais dɔw yɛrɛ b'o faamu ko ɲuman de ye mais ne ka faamuyali ye k'i ɲɛ waga i maaɲɔgɔn ɲɛna ka nkalon tigɛ i yɛrɛ b'a dɔn ni Ala cɛ nkalon don minnu bɛ k'a lamɛn u b'a dɔn ni Ala cɛ nkalon don o ye dɔgɔyalima de ka ɲɛsin o tɛ hakilisigi kuma ye dɛ o ye dɔgɔyalima de ye mɔgɔ o mɔgɔ b'o logique kɔnɔ a ye bɔ a kɔnɔ a ye bɔ nin logique kɔnɔ il faudrait k'an ka nin kuma ninnu kɛ k'an ka kumaw accompagner waati bɛɛ k'an ka kumaw kɔrɔma don don rien ne vaut la vérité jamana si tɛ jɔ nkalon kan bɛɛ bɛ jɔ tiɲɛ de kan donc balimaw Kidal pour l'instant n bɛ da nin yɔrɔ in na ni kibaruya de b'an bolo Kidal ko kun kan an filɛ waati min na i ko bi an bɛ taa ɲɛfɛ n'an taara ɲɛfɛ an bɛ don an ka kibaruya jumɛn kɔnɔ entre temps kibaruya dɔ cunna an bolokɔrɔ an bɛ don la ka sɔrɔ ka taa tuguni a yirala k'a fɔ jatigɛwale maaw olu kɔni ye jatigɛwaleya ta ka ɲɛsin dugu dɔ ma mun bɛ wele ko Kalana ale ni Mauritanie frontière cɛ 12 kilomètres 12 an balimaw jatigɛwale maaw ko u nana Kalana ka na tiɲɛniwaleya dɔw ta ka ɲɛsin population civile ma parce que olu bɛ se population civile dɔrɔn de la u tɛ se Mali sɔrɔsiw la donc i bɛ mun ye n balimaw ni waati mun na pression fanga bonyana olu kan ni waati mun na fagali fanga bonyana u kan ni waati mun na dimi fanga bonyana u kan olu ka mɔnɛ bɔyɔrɔ olu ka vengeance o ye innocents de ye minnu ma min minnu ma bɔn balimaw u b'u attaquer aux innocents de la pour faire mal aux autorités pour faire mal à l'armée malienne donc u b'u attaquer o maa kelenw de la donc balimaw Kalana kibaruya ka di cogo la u nana dans un premier temps u nana ni objectif mun ye ka tiɲɛni kɛ u y'o kɛ deuxièmement a b'a dɔn u bɛ tiɲɛni fɛn o fɛn kɛ il faut filmer pour publier a b'o dɔn u la déjà an b'o fɔ yan ka caya o objectif filanan in de bɛna waleya cogo mun na waati mun na o waati kelen de ko finitigiw sera ka don jouer kɔnɔ parce que ils ont été informés donc olu taara bɛn ni o épisode de balimaw u ye tero bali o la ka filmeli kɛ n tɛ se k'a fɔ n k'u ma filmeli kɛ kuda ye mais ce qui est sûr mada la n'u mako bɛ filmeli mun na ni u y'o ɲɛ sɔrɔ 100% donc finitigiw donna kɛlɛ kɔnɔ o la minnu kan ka faga olu fagara minnu c'est à dire Ala ye minnu don an garisɛgɛ la k'u nin tigɛ balimaw an ye olu kɔni nin tigɛ o cogoya kelen na donc o fana kɛra an ka finitigiw fɛ Kalana kibaruya ye mun di Bad ma il se peut que Bad bɛ tromper kibaruya jɔnjɔn ye mun di ma balimaw o kibaruya o kun nana an bolokɔrɔ donc an bɛ tɛmɛ ka taa sisan an ka kibaruya tɔw kɔnɔ an bɛ taa yɔrɔ jumɛn balimaw an bɛ taa Sikaso kojugu dan de ye nin ye ni Ala cɛ kojugu dan de ye nin ye billahi tallahi ne ye n da bɔ nin kuma in na a ma mɛn ni mɔgɔw hakili b'a la kunna sini wa ma dɔn kunu ka ne ni kɛmɛ to émission na n y'a fɔ yan n ko essence business ɲɔɲɛlen don région dɔw kɔnɔ
nya région cité ni siga société affaire na wakili bala wa dalulu de fleka boka jo ka ke millionnaire le kele ka je essence ta ka ta di jatika wale mo o de kelen do source de revenus bi siga so région kono Segu région kono Moti région kono Bayangara région kono Tombouctou région kono Kay région kono Nioro Sahel région kono ni ñoo ñelen do ni région mpe kono mate do golo ka kibise ka soso wuli bali do ana dalulu bi ñona bo siga so ta dalulu fle ka boka jombal maw siga so autorité ou ala ni u ka wuli ka jo sababu ala ça dit ça nous prouve que réellement finitigi munu be siga so be ku ka barake sans mentir parce que aka gele ka ni ñona ça dit démanteler quoi aka gele ka boni ñona kalama contrôle gelen de bato ibe boni ñona chieni walew kalama kadam munka aya laje remorku essence barko ne ta talendo be ka do remorku kono essence barko aya laje ay remorku laje remorku kelen tere remorku kelen fle plana de fle krefe ba bi tako remorku sabaw ma do remorku nani abito de la aya laje de mbalmo est ce que ka remorku 10 tonnes nuere de te aya laje ni de kelen no siga so de bon ou be ka charger quoi ou ça dit finitigu tara bene a charger kuma yere de wati mo information sur anyete finitigu la dala voilà aya laje balmo c'est tellement très grave al sa ya laje ni siga so autorité wi a mobili dala amay 20 litres fara barkon kan olu kon me barkon transporter de la barkon lama yaro e kabako dainde olu me ka barkon lama di transporter bon le plus grave ja ou be barkon de do folo ou barkon do ko fe ou be borew do koko njongon borew do era ko ku borew do era ko pomme de terre borew quel que soit ou be yiriden do koni borew dada sanfɛ cogo mun na a ti dɔn k'a fɔ ko essence barikon de b'a duguma sadi a b'a dɔn k'a fɔ Sikaso ye remorque bɛ yen sɛnɛfɛnw ta ka yala n'a ye Mali région caman na masina yɛrɛ n b'o kalama Sikasokaw bɛ taa bɛn ni masina sugu ye waati bɛɛ juma wula b'u sɔrɔ masina u bɛ masina sugu jɔ n'u ka feerefɛnw ye ku cɔngɔn pomme de terre ana ɲɔgɔnna caman woso o n'a ɲɔgɔnna caman u bɛ t'o feere wa u bɛ Mali yɔrɔ caman sugu de jɔ o cogo la donc o remorque kelen dɔw de nominé filɛ u bila nin waleya in sira kan ka taa kɛ i n'a fɔ u bɛ yiriden ta de la mais ja essence tatɔ don ka taa di kafiriw ma nin tɛ se ka lakale quoi ne t'a dɔn alala tɛ nin ko sugu kɛ quoi o n balimaw découverte mun kɛra kibaruya ka di cogo la essence barikon 137 137 barils d'essence billahi tallahi o de sera ka tɛgɛ dara o de kan kɛnɛ kan 137 barils d'essence a lajɛ dɛ essence barikon 137 tɛgɛ dara o de kan kɛnɛ kan o ye kelen ye filanan bidon 300 essence bidon 300 wa bidon jumɛn de ko don 20 litres tɛ dɛ 25 litres 300 bidons de 25 litres d'essence tɛgɛ dara o fana de kan ye kabako ye dɛ nin bɛɛ bɛna utiliser ka mun kɛ ka an faso Maliba ci n'a ye nin bɛɛ bɛ utiliser ka mun kɛ ka an balimaw faga n'a ye nin bɛɛ bɛ utiliser ka mun kɛ ka tiɲɛni kɛ an ka jamana kɔnɔ n'importe comment ka terreur semer jamana kɔnɔ ka peur ni crainte créer jamana kɔnɔ nin bɛ taa utiliser k'o de kɛ bon n'a sɔrɔla ko maliden dɔ an t'a fɔ nin ma maliden mais sarakaden dɔ k'o de sɔrɔlen don o bɛ nin business de kɛ a yɛrɛ ka intérêt kama ale ka nafolo sɔrɔ k'a charger cɛ ni kabako da in dɛ a bɛɛ ni Ala cɛ sari ne t'a dɔn nin ko in
waati to ne bɛ réfléchir ka dɛsɛ ne ta la ka se k'a faamu de quoi n ko mɔgɔ de bɛ se ka nin kɛ bi Mali kɔnɔ quoi i kelen kɔfɛ ka jatigɛ wale maaw tiɲɛni kɛ n'o ye i kelen kɔfɛ k'a ye u bɛ mɔgɔw torturer cogo min na u bɛ civiliw faga cogo min na u bɛ duguw jeni cogo min na u bɛ mɔgɔw bololasumaw jeni cogo min na balimaw i kelen kɔfɛ k'u ka tiɲɛni n'o ye Mali kɔnɔ billahi ni ye halala ye e man k'i sen don ko la ko mun bɛ taa kɛ jatigɛ wale maaw dɛmɛni ye halala den si tɛ sɔn a ma bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ o de bɛ ka nin dabali ban nin dabali ban yɔrɔ ti dɔwɛrɛ dɛ n b'a dɔn bunadamaden caman bɛ yen u bɛ sɔn fɛn caman ma wari kama mais e yɛrɛ kɛlen kɔfɛ ka jatigɛ wale mɔgɔw tiɲɛni nɔ ye u ti maa si to yen hali e mun bɛ ka nin baara kɛ k'u servi n'u fɛrɛla e yɛrɛ ma u b'i faga n'u fɛrɛla i fa ma u b'o faga n'u fɛrɛla i ba ma u b'o faga n'u fɛrɛla i kɔrɔ i dɔgɔ ma u b'o faga jamanadenw yɛrɛ bɛ ka kule pénurie bolo waati mun aw bɛ ka jatigɛ wale mɔgɔw servi au même moment ne bolo au contraire pénurie a kan ka kɛ sababu ye ka terrorists de empêcher u ka baara la kosɛbɛ olu de kan ka kɛ maa fɔlɔ ye ka kule mais bi Ala ni maa jugu dɔw sababuya la jatigɛ wale maaw olu nisɔndiyalen don parce que olu bɛ k'a sɔrɔ ka tɛmɛ jamanadenw kan a dun bɛ bɔ anw minnu yɔrɔ ka se u ma an desani ndi an ka jamana jɔ cogo ye dɛ ndi an ta cogo ye an bɛ bɔ nin kɔnɔ waati jumɛn nin bɛ ban waati jumɛn nin bɛ dabila waati jumɛn dɔw bɛna faamuyali kɛ waati jumɛn k'a fɔ an man ka nin kɛ